sibiri ye muharam kalo tile 4 hijira 1445 ani 45 donna k'aw fo ka waleɲuman dɔn anw sugantili la o kama an b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin an ka jamana sariya soba n'o ye cour constitutionnelle ye ale kɔni ye référendum jaabiw bɔ a yirala k'a fɔ sa o jaabi ninnu na min ye wi ye kɛmɛ sarala o tari jɔ fo 96 ngɔri 91 min ye nɔ ye o tara kɛmɛ sarala kuru 3 ngɔri fu ani 9 na association cercle de Yelemani dagakane maaw olu bɔra ka Yelemani préfet ka kumaw kɔni ngalontigiya o kɛra kɛnɛ dɔ kɔni fɛ kɛnɛ min na ni u ye kunnafonidilaw wele juma tɛmɛnen an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na a yirala k'a fɔ min kɔni ye Senegal jamanaden 3 olu de kɔni tora kɔgɔji la Maroc yɛrɛ gun kan i n'a fɔ an da magara la bakurubaw la min ye an ka jamana sariyasoba ye n'o ye cour constitutionnelle ye kunun ale kɔni ye hakilina ɲini kalafili min ni o kɛra anw de ka jamana kɔnɔna na a ye o jaabiw bɔ ka a bin n'o bɛnna kunun juma ma juin kalo tile 21 san 2023 a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye référendum ye n'a kɔni tɛmɛna anw fɛ yan juin kalo tile 11 ani juin kalo tile 18 san 2023 a yirala k'a fɔ min kɔni ye wi ye maa minnu kɔni votora wi ye o de bi jɔ fo maa 3,000,000 maa 110 maa 877 kɛmɛ sarala o bɛ t'i jɔ fo kuru 96 ngɔri 91 Ali Kulubali ani Musa Jalo olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan tɛlɛɲɛta tɔgɔ la kalafili minnu bɛ ni o kɛla faso Mali kɔnɔ juin kalo tile 11 ani a juin kalo tile 18 san 2023 yaasa fɛn ye ka se ka sariya kusun kura ko o kɔni dilan faso Mali kɔnɔna na cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ ni a jaabi kunfɔlɔ kɔni bɔla fɛn ye kalafili so kelen kɔni de fɛ o kɔfɛ sa fɛn ye Mali sariya sun sariya tigɛ so n'u ye cour constitutionnelle kɔni de olu de kɔni bi jaabi ninnu ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ ka se ka jaabi labanw kɔni de bɔ a yirala k'a fɔ olu fana kɔni ye o ka baaraw kɔni de bɔ o sira kɔni de fɛ a jirala k'a fɔ ni jaabi ninnu bɔyɔrɔ kɔni de la maa kɔni tun bɛ se ka min de kɔlɔsi o de tun ye maaba caman kɔni tun bɛ a kɛnɛ kɔni de kan ni o ye gouvernement maaw kɔni de ye jamana ka lasigiden minnu bi yan ani ka taa se natanjɛw ka jɛkulu ma Bamako yɛrɛ a gouverneur ka taa se kunnafonidilaw ka ɲɛma parti politiques diinɛmɔgɔw ninnu bɛɛ lajɛlen o kɔni tun bɛ nin kɛlɛ kɔni de kan o de la sa fɛn ye sani cour constitutionnelle n'u ye sariya sun sariya tigɛ soba ɲɛma ale i kɔni kɔsegi dɔɔni ka se ka fɛn ye kalafili so kelen n'u ye EJ maaw kɔni ye olu ye jaabi kunfɔlɔ minnu de bɔ ka se ka olu fana kɔni lasegi maaw tulo la tuguni considérant que de cette proclamation provisoire maa minnu bɛ ni olu tɔgɔ tun bɛ kalafili gafe la olu bɛ t'i jɔ maa 8,000,000 maa 4,063 ani maa 84,000 maa minnu bɛ yen ni olu ye kala kɔnta olu bɛ t'u jɔ fɛn ye maa 3,000,000 maa 3,074 ani maa 531 Nazaraw bi min wele ko bulletin nul n'o ye min ma se ka jate fiyewu o taala jɔ bulletin nul fɛn ye 27,129 o bi min wele ko suffrage exprimé o de la ni bulletin nul ni o bɔla a la pewu jate min bi to an bolo o de ye fɛn ye maa 3,000,000 maa 7,007 ani 442 ni ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni jate minɛ sa fɛn ye maa hakɛ minnu bɛ yen ni o ye kala ta kɛmɛ sarala i b'a ye k'a fɔ o bɛ t'u jɔ maa 79 ngɔri 40 bɔɲɔgɔnko kɔni de la o de hukumu kɔnɔna na minnu tun ye wi ye maa hakɛ minnu ye kala ta wi maaw ye ko an sɔnna o bɛ t'i jɔ maa 3,000,000 maa 2,000 ani maa 8 ani maa 230 kɛmɛ sigila wi bɛ t'i jɔ 97 la maa minnu fana bɛ yen n'u ko an ma jɛn ni a ye maa minnu kɔni ye kala ta olu fɛ o bɛ t'i jɔ maa 99 ani maa 100 ani maa 81 kɛmɛ sigila sa olu ye 3 ye. Et le total des voix 3,307,411. Amadou Ousmane Touré ale kɛlen ka nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni de di ni o ye
jaabi kunfɔlɔ minnu dila EJ Mao Condé fɛ a sɔrɔla k'i ɲɛsin min de ma a y'a jira k'a fɔ sariya fɛn fɛn fana bɛ yen ni o bɛ sariya sun sariya tigɛsoba k'a yamaruya a ka se ka fɛn min ye EJ ka jaabiw ta k'u larawe ani ka jateminɛ kɛ a y'a jira k'a fɔ ko o tɛmɛna o siraw bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ o sariyaw bɛɛ lajɛlen kɔni de bato la o de hukumu kɔnɔ o sariyaw batelen kɔ ko o nana fiɲɛ dɔ kɔni ye baaraw la o kɔni ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔ bɛɛ la ka se ka olu fiɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni de lakile olu fiɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni lakilelen kɔfɛ sa jaabi minnu kɔni sɔrɔ la ni u b'u wele ko résultat définitif jaabi labanw olu de kɔni filɛ nin ye. Le résultat obtenu est le suivant. Nombre d'inscrits. Jaabi labanw na jateminɛ minnu kɛla maa minnu tɔgɔ bɛ kalafili gafe la olu ye maa 8,000,000 maa 4,063 ani fu ani 80 ani 4 kalafilisow n'u ye bureau de vote ye olu kun ye 24,690 ani 97 maa hakɛ min ye kalata o ye maa 3,000,000 maa 2,035 ani 5 ani maa 420 ani 27 gafe min man ɲɛ n'u ye bulletin nil ye o taar'i jɔ 25,241 ani 41 o bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔ a la a bɛ dɔn maa minnu ye kala ta sisan bulletin nil bɔlen kɔ n'u ye suffrage exprimé ye o ye maa 3,210,000 ani 10 ani maa 180 ani 6 n'i ye nin jateminɛ kɛmɛ sigila maa minnu ye kala ta a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o bɛ t'i jɔ 38 ngɔri 23 bɔ ɲɔgɔnko la wi maaw maa minnu ye kala ta ko an sɔnna olu bɛ t'i jɔ maa 3,100,000 ani 10,000 ani 870 ani 77 kɛmɛ sigila o bɛ t'i jɔ 96 ngɔri 91 minnu ye kala ta ko an ma sɔn olu bɛ t'i jɔ maa 99 maa 300 ani 9 kɛmɛ sigila olu bɛ t'i jɔ 7 ngɔri fu ani 9 na. Nous avons donc 3,210,186 pour avoir les 100%. Lasigi in bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ fɛn ye jaabi laban bɔli sariya sun sariya tigɛso Mao Condé fɛ o tilalen pewu fɛn ye sariya sun sariya tigɛso a maa ɲɛmaa n'u ye Amadu Usman Ture ale kɔni y'a jira bɛɛ lajɛlen kɔni de la k'a fɔ ko fɛn ye Mali ko a kɔni ye sariya sun kura o kɔni sɔrɔ la ko ka sababuya kɛ fasodenw ye a kɔni ta k'a fɔ ko u kɔni diɲɛna n'a ye wa a y'a jira fana k'a fɔ ko a na ɲɛfɔ jamana ɲɛmaa camancɛ fanga maa ɲɛmaa colonel Asimi Goita ye o kɔfɛ sa fɛn ye nin gafe in sa walima sariya sun kura tali a bɛ kɛnɛmaya Mali yɛrɛ kunnafoni di siraw bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ. Halisa référendum jaabiw hukumu kɔnɔna na min ye Mohamed Kimbiri ye ni nɔn yɛrɛ koɲɛ bɛɛ lajɛlen kun bɛ ale yɛrɛ bolo ale kɔni y'a ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin jaabi bɔlen ninnu kɔni ma nka a kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ to sariya kɔ an ka jɛ k'a ka kumaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa bi jaabi bɔra an ye jaabi in ye nka jaabi min don an kun sigilen bɛ k'a kɔnɔ ka da mun kan a ka gɛlɛ farafinna yan k'a fɔ ko min ye cour constitutionnelle ye min ye élection minnu yɛrɛ b'a kunna fɔlɔ komi fɔlɔfɔlɔ ta kun ye CENI ye sisan ta ye EJ ye olu ka résultat dɔ bɔ k'a fɔ ko min ye cour constitutionnelle ye ko bɛna bɛɛ rejeté k'a fɔ ko ka invalider non o ka gɛlɛ donc an b'a fɔ an kun sigilen bɛ n'a ye nka an sigilen bɛ n'a a résultat ye a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna k'a fɔ mɔgɔ perdira nin na koyi parce que min ye a tɔgɔ ye di min ye 8 mɔgɔw ye olu ils avaient tous les moyens sugu bɛɛ dir'olu olu ma u ka se k'u ka campagne kɛ anw ka courant non anw ye fɛn o fɛn kɛ an y'a kɛ avec les moyens de bord État ka dɔrɔmɛ kelen a ma di anw ma k'a fɔ ko an ye campagne kɛ n'o ye an y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni an yɛrɛ ka moyen de bord ye et je mets quiconque en défi n'a bɛ se k'a fɔ k'u ye dɔrɔmɛ kelen d'anw ma an ka baara in na an y'a bɛɛ lajɛlen kɛ an yɛrɛ poche kɔnɔ wari la o n'a ta o ta n'a nana fɔ résultat nin de sɔrɔla la 3% o tɛ fɛn dɔwɛrɛmani ye koyi surtout Mali kɔnɔ bi nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mɔgɔ ka i disi gosi k'a fɔ ne tɛ nin fɛ anw ko an t'a fɛ fɛn min na surtout o ye le caractère laïque du pays wa an b'o kɛlɛ la bi an b'a kɛlɛ la sini donc an ko an t'o fɛ mais n'a ma ɲa cour constitutionnelle ye verdict di anw tɛna kɛ mɔgɔw bɛ k'i bolo sin yɔrɔ min k'an bɛ taa bin o jan kɔnɔ o kɔrɔ ye di bɛɛ bɛ ka i jate tiɲɛlikɛla ye i fɛnɛ kana o occasion di mɔgɔw ma donc n'a fɔra ko cour constitutionnelle nin di ka ban o de dun y'a bɛɛ lajɛlen laban ye
an bɛ mun fɔ bilen an tɛ se ka foyi fɔ ka tɛmɛ o kan mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ an ye kɛlɛ kɛ min fana la k'an b'o bila dɛ an fana an b'o continuer peut-être o tɛ bi ko ye o tɛ sini ko ye mais alhamdulilayi anw ye baara dɔ de daminɛ sisan pour la future génération an denw ni fɛn minnu bɛna kɔfɛ an ye baara in daminɛ olu de ye parce que déjà 3% ni siɲɛ wɛrɛ kɔni bɛ kɛ an fana b'a ɲini cogoya bɛɛ la ninnu ye min fana score sɔrɔ an fana k'o ɲɔgɔn sɔrɔ. Association Cercle de Yelemani Dagakane maaw olu ye kunnafonidilaw wele Maison de la Femme na walasa ka se ka u ka kibaruyaw kɔni da o tulo kan o kibaruya ninnu kɔni kɔnɔna na min kɔni ye Yelemani préfet u bɔra ka kuma minnu fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ u kɔni y'o kuma ninnu kɔni galontigiya wa u ye laɲini kɛ k'a fɔ min ye Yelemani préfet ye n'o ye Madi Kama Jawara ye ko a ka wuli ka bɔ Yelemani kunna. Aissata Touré ani Munir Jile olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan u sigana ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ. Ni lajɛ in kun ye ka u ka nisɔngoyaw o yira ale ni ka kuma dɔw galontigiya minnu bilala bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ kɔni fɛ Madi Kama Jawara fɛ ni ale ye Yelemani cercle ale préfet ye Yelemani yɛrɛ kunkanko kibaruyaw la nin wagati na. An ye mɔgɔ wele Yelemani ka denw ani mɔgɔ wɛrɛw yera kɛnɛ kan minnu fana ye jamanadenw ye n'u haminen don ni jamana ka kunkankow ye. Wele kun tɛ foyi ye wele kun ye dɔrɔn mun bɛ ka kan fɛ n'a ni kɛli man kan an ye mɔgɔ wele o de kama k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye o ɲɛfɔli kɔnɔna na fɛn min ɲininen don an bɛɛ bolo musow ni cɛ ani denmisɛnnin ni maakɔrɔba majoritairement o ye monsieur le préfet ye a ka baara kɛcogo man d'an y'an fɛ kelen hali n'a y'a sɔrɔ a b'a dɔn a kɛcogo man y'an fɛ filanan ye jumɛn a bɛ kumakan jugu minnu ta a ka kuma kɔnɔ k'u ɲɛsin ma komi ale t'u dɔn kumakan jugu ye mais an ka maakɔrɔbaw ni denmisɛnnin hakilimaw ni jateminɛkɛlaw bɛɛ bolo a bɛ ka kumakan jugu de fɔ k'a ɲɛsin maaw ma kɔn olu bɛɛ kama a nɛgɛ foyi t'an na an ka sigida in na an y'an to de la bi l'autre jour la an ye conférence min kɛ ko an ka mɔgɔ minnu ye droit de réponse kɛ parce que ale kumana an taara droit de réponse la ale kumana an kumana wala ko man kan o kama olu fana kun interpellé le kaɲɛ na wala fo sisan jusqu'à maintenant wala an ɲɛ b'u dɔw la yan nin kɛnɛ kan sisan an tilalen an bɛna mun fɔ sisan u y'u interpellé pour que k'u bɔ conférence in de la wa u kana kuma de wa ou bien u ye kuma jumɛn de fɔ n'o ye dɔgɔyalima kuma ye k'a ɲɛsin ale ma. Association Union Dogon Peul et Voisins du Mali o ɲɛmɔgɔ ale kɛlen kɔ ka kunnafoniya ni lahaliya ninnu ye ni ale yɛrɛ tun bɛ nin lajɛ kofɔlen in kɛnɛ kan ale ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni lahaliya in na joona. An ka jɛkulu tɔgɔ la dɔgɔnɔw ani fulaw an'u sigiɲɔgɔn jɛkulu tɔn maaw n y'a ye k'a fɔ ko furuku o bangelen bɛ Yelemanikadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani olu dɔw minnu bɛ Dagakan ni jɛkulu tɔn kɔnɔna na a fan caman n ka jateminɛ na ani jamana ɲɛmɔgɔ ka lasigiden n'o ye préfet Madi Kama Jawara ye Yelemanikaw fɛ yen nɔ o la n ye wele bila ka taa an ka faamaw ma k'a fɔ u ka a ko filɛ ni ji ɲɛma jɔlen u ka bɛn sinsin Yelemanikadenw ni ɲɔgɔn cɛ bawo furuku man ɲi sigidenw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana ka lasigiden ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigida kelen na. Ka da ni bɛnbaliya ninnu bɛɛ lajɛlen kan association Dagakane maaw ko u bɛ laɲini kɛ Yelemani préfet ka baara bila. Welekan ye mun ye dɔrɔn k'a ɲɛfɔ ani maaw wele kun yɛrɛ mun ye mun ye wele kun tɛ foyi ye monsieur le préfet ka ta ka bɔ an fɛ an b'o de ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka maa bila an fɛ mun b'a ka baara dɔn n'a bɛ se a ka baara la a ka kalekanw kan. An b'a jigiya k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ nin lahaliya ninnu bɛɛ lajɛlen na teliya la. Lakanako bunakun kan min ye maa saba ye o maa saba la muso kelen kɔni b'a la tɛgɛ kɔni dara olu kan min ye centre commercial polisilakaw kɔni fɛ ni maa ninnu kɔni ka baara de tun ye ka ɲɛnɛminimafɛn yɛrɛ kɔni donni ka don n'a ye Mali la ani Mali yɛrɛ kɔni dafɛ jamanaw kɔni na a yirala k'a fɔ sa u ka maa ɲɛma tɛgɛ dara o fana kan an ɲinini minnu kɛra o ko la an ka jɛ ka ɲɛma da o fɛ. Commissaire divisionnaire Ishaka Traoré ni ale yɛrɛ kɔni bɛ centre commercial Posiso kunna ale ni a ka cɛdenw olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye min kɔni ye maa dɔw ye ka se ka tɛgɛ da olu kan ni olu yɛrɛ ka baara tun ye min kɔni ye ɲɛnɛminimafɛn feereli kɔni ye a yirala k'a fɔ sa tɛgɛ kɔni dara maa saba kan o maa saba la ni muso kelen kɔni b'a la ni u yɛrɛ kɔni ka min kɔni ye n'u b'a fɔ ɲɛnɛminimafɛn min ma ko herbe de cannabis n'u dɔw yɛrɛ k'a ma ko kusi o biriki 15 o de tun bɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni bolo halisa kunnafoniw di cogo la ko maa caman kɔni bɛ yen olu kɔni damakasi de kɔni kɛ min kɔni ye nin polisi kofɔlen ninnu kɔni ye arada kɔni na o kɔni kɛlen na o nɔgɔnni na min ye nin polisi kelen ninnu ye olu fana ye min ye jan dɔ labɛn ni maa kofɔlen ninnu kɔni kama o jan labɛn o kɛra sababu ye ka tɛgɛ da
maa kelen kɔni kan ni u ko ma ko ise tɛgɛ kɔni dar'o kan ni min kɔni ɲɛnaminimafɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen ise kɔni minɛlen ka taa polisiso kɔnɔna na walasa min kɔni sɛgɛsɛgɛli tɔw ye ka se ka o boli cogo min na ɲininkali busanmisɛnnin gwannen a la a y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye marika agedɔ de ye ko o kɔni ye ganayɛn dɔ de ye ko o de kɔni ta ye nin ɲɛnaminimafɛn ninnu ye o b'o ko kɔni na min ye muso dɔ ye o kɔni nana polisiso la k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye mariki ka maa cilen ye walasa ka na bɛnkan yɛrɛ sɔrɔ o ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye kamalennin ye u bɛ se ka bila cogo min kɔni na o kɔnɔna na tɛgɛ kɔni dara o muso kofɔlen yɛrɛ fana kan ka minɛ ka ɲininkali busanmisɛnnin kɔni gala komisariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ɲininkaliw kɔni kun cɛra min na sa muso in kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni marika agedor k'ale kɔni ye o sunkuru dɔ kɔni de ye a y'a yira k'a fɔ sa ko mariki tɔgɔ in ko o kɔni ye maa de ye maa min ni kamiyɔn kɔni bɛ a bolo ni kamiyɔn kɔni bɛ taga segin kɛ Mali a n'a dafɛ jamanaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ min ye marika agedor tɔgɔ in kɔni ye a kɛlen ka bɔ a kalama k'a fɔ ko ale ka maaw kɔni bɛɛ minɛna polisiw fɛ ale kɔni ye tabila forobamugu la ka i senfa nka min ye commissaire divisionnaire Isaka Traoré ye ale n'a ka cɛdenw ka cɛsiri fɛ ka kɛɲɛ ni u ka bolodiɲɔgɔnma ye Sikaso polisiso premier arrondissement maaw fana fɛ a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye maa ninnu minɛli dusajɛ tɛgɛ kɔni dara marika agedor kan Mali ani Burkina furancɛ kɔni na. An b'an sɛnsɛn ka don farafinna kanko kibaruyaw la o laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Dadɔ Dukure fɛ. Tunkara Keita ni Saba Bonyango ni olu bɔfan ye Dakar ye Senegal jamana kɔnɔ olu tora ji la kurun dɔ yɛrɛ kɔnɔna la o wale in kɛra Maroc jamana la dɔgɔkun tɛmɛni o dantigɛli kɛra alamisa don AFP fɛ ka ɲɛsin ni yɔrɔ kofɔlen in mɛri ma maa 63 de kun bɛ kurun kofɔlen in kɔnɔna la maa minnu ɲuman bɔra a la olu lasera Dɔgla mara kɔnɔ Maroc jamana baniya fan fɛ o lasera Monsieur Cissé fɛ ni ale ni jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin koɲɛ in la. William Ruto y'a yira k'a fɔ ko fanga sinamantɔn yɛrɛ kɔni bɛ ka sɔrɔ siraw la nɔgɔ ni welekanw ye n'o bɛ tali kɛ jamakulubɔ yɛrɛ la ka ɲɛsin baloko gɛlɛya ma o sinsira jamakulubɔ dɔ yɛrɛ fɛ Iziolo kɔnɔna la Kenya jamana kɔrɔyan fan fɛ o kɛlen kɔ jamanakuntigi yɛrɛ ye wele bila kɛ ka dankari jamakulubɔ la a bɛ kalo caman bɔ ɲɛmaw ni fanga sinamantɔn yɛrɛ kɔni tɛ ka kankelen fɔ bilen nɔ wa o kɔlɔlɔw bɛ ka sɛnsɛn kosɛbɛ kabini kalo 4 polisiw kɔni bɛ k'u se bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka dankari jamakulubɔ la n'o bɛ ɲɛsin jamanakuntigi Ruto yɛrɛ ka fanga ma kalata laban waati. Niger jamanaden 12 Bonyango bɔnɛla u ni la alamisa don u ka foro kɔnɔna la bingani wale dɔ yɛrɛ kɔnɔ finitigilama dɔw fɛ o kɛra Anzuru mara 2 kɔnɔ n'o ye Tilaberi commune dɔ ye ni yɔrɔ kofɔlen in ka surun kosɛbɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ la o dantigɛli kɛra jumadon AFP fɛ lakanalamaw ni sigidalamaw yɔrɔ. Russie ministri min ka baara bɛnnen bɛ jamana wɛrɛ baaraɲɔgɔnyaw ma o kun filanan n'o ye Sergei Vershinin ye a ye dantigɛli kɛ min bɛ tali kɛ ko Russie jamana bɛna sirakuraw sigi sen kan suman yɛrɛ sɔrɔli koɲɛw la Moscou ka tagali kɔfɛ ka bɔ bɛnkan kofɔlen dɔ la n'o bɛ wele ko accord sur le corridor en mer Noire. Sergei Vershinin y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ caman bɛ sen na yaasa ka gɛlɛya in wuli ka bɔ yen nɔ wa ko Moscou b'a sen bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka farafinna jamanaw dɛmɛ. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an b'an filɛbaga mandu fo sanga ni wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Lajikurukaw ma ni olu yɛrɛ dagalen filɛ nin ye Yanfoyila mara la ko Lajikuruka bɛɛ lajɛlen ni su aw kan bɛ wagati wɛrɛ ɲɛna sɔnna ma.